balma Cherifla TV la jabo amba fo ka wali mando aw munun sogolembe ana wati belajelena keren ala anda me kenete fo aw munun ko bi anda me keneka an kemeka mamin bismillah oye anfana nga chokoroba no ye Muhammadu Sisowe ni belajelen ba do Michel ko ma dogolente jamana ko nana nga ya no che amba fo anga chokoroba ma ka fo anin nyontuma amba on che ahonalla anyi abisimila bi ana bena jege ka kuma femi kan bi femi ni an chamba ma me ante bere kalamala no de an filɛ ni ye kɛrɛnkɛrɛnya la kalo min na n'o ye Djominai kalo ye an bɛ fɛ ka a ɲininka bi Djominai kɔrɔ jumɛn de b'a la a nana cogo di ani fana ladala an b'a ye saliba don ni layaw fagara ka ban an ka maakɔrɔw bɛ saga kunkolo n'a senw u b'o siri k'o bila fo nin kalo in tile 10 u b'a dilan ka kɛ surafana ye sababu jumɛn de nana n'o ye ani yalma nafa b'a la wa a ka se ka walawalali kɛ an ye an bɛɛ lajɛlen kan ka tata sɔrɔ a la o la an b'a fɔ an karamɔgɔ ma k'a bisimila an b'a foli lase ka ma ani ɲɔntuma i filɛ ka ɲininka babu min na yani ka don la an bɛ foli kɛ fɔlɔ an bɛ taga ɲini ala fɛ ka bɔ gɛlɛkuru la bonta ma n'o ye ka sitani gɛn ka bɔ a la an sera hɛrɛ ala k'an tile hɛrɛ la an bɛ Cherifla mɔgɔw fo nga foli min bɛ e yɛrɛ ye tɛ sɛgɛn tɛ ɲina i ye denmisɛnnin min tɛ sɛgɛn tɛ ɲina ko caman b'an fɛ a tunna nka tele in sababuya la ni aw yɛrɛ sababuya la a bɛna kɛ sababuya k'u dan kɛnɛmaya kɛnɛ kan i filɛ ka ɲininkali min kɛnɛ nin ye ɲininkali belebele n'o ye a b'a fɔ ko Djominai Djominai o de ye forobafili yɛrɛ ye fɔlɔ jɔn tɛ minɛ dɛ a bɛ fɔ de ko jɔn bɛrɛbɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ n'o ni nin tuma in sera o fana ye ɲɛnajɛba de y'an fɛ yen fɔ de ko jɔn bɛrɛbɛrɛ yɛrɛ jɔn yɛrɛ yɛrɛ an fɛ yan nɔ yani yɛrɛtigɛ in ka na bawo an t'a fɔ ko yɛrɛma hɔrɔnya hɔrɔnya in fana ye forobakulu o ye jɔn labilalen ni mɔgɔ t'a f'i yɛrɛ ma k'i ye jɔn labilalen i b'a fɔ ko an ka yɛrɛtigiya i b'a fɔ an ka yɛrɛta yan'o ka se ni tun b'an fɛ yan san o san a bɛ kɛ n'a sera jɔnw ni masakɛw tun b'an fɛ yan b'a la i ka jɔn kololenw ye mun ye yala jɔn baarakɛlaw min ye nin dabɔra de kama ko wɛrɛ kɔrɔ fana b'a la o tun ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye n'o ye solidarite o tun bɛ k'an fɛ nin kalo in dilan a fɔ de ko jɔn bɛrɛ jɔn yɛrɛ i y'a faamuya ni kuma nana yɛlɛma ka kɛ Djominai jɔn tɛ minɛ a kalo la dɛ ni kuma yɛrɛ fɔra i bɛna ye ko ka jɔnw minɛ a dun b'a fɔ de o ye jɔnw ladonni de jɔnw la foli de u ka baarakɛlenw na ni sɛbɛnni tɛ ka kɛ foyi tɛ ka kɛ kuma bɛ a bɛ yɛlɛma a bɛ fili caman bɛ don a la dɛ e m'a ye waati dɔ bɛna se yan nɔ mɔgɔw b'a fɔ ko jakuma ye kalo minɛ o t'o fɔ wa est-ce que e bɛ jakuma ye ka kalo minɛ wa ko ja kuma ja min don a ka jan a ye i n'a fɔ ku de b'a la o de bɛ dugukolo ni kalo tile ɲɛma ko ja kuma ye kalo minɛ yala ni kuma ma walawala k'a fɔ a bɛ kɛ caman kɔnɔ ko jakuma kelen b'a fɔ ko taara kalo minɛ o b'o minɛ cogo di donc fili caman b'an ka ko la kun belebele de tun bɛ na anw fɛ yan nɔ a bɛ kɛ seliba o seliba n'a sera i da se kunkoloko min ma nin o fana b'a la a tun bɛ bila de n'a don sera a bɛ kɛ ɲagaba ye aw bɛ min wele ko seli an t'a wele seli dɛ an b'a wele ko wudu a bɛ kɛ ɲaga belebeleba ye a don ɲɔgɔn dɛmɛw bɛ k'a don e yɛrɛ k'a la i bɛna t'i bɛnna la fɛn ka di i bɛ taa ta a don e m'a ye balimamuso minnu bɛ yen u bɛ taa musodenw bɛ taa cɛdenw kɔrɔ furan kunba de bɛ nin na nin bɛɛ ye k'an ka hadamadenya don ɲɔgɔn na k'an tin don ɲɔgɔn na n'a fɔra ko an nan'o bɛɛ fili yala a ko man ɲɛ dɛ nta kunba yɛrɛ tun ye nin ɲɔgɔn dɛmɛ yɛrɛ i bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ min na u bɛna fɔ sisan aw tɔgɔ la ko mot de solidarité nin tɛ an ka solidarité de mot de solidarité de tun ye nin ye a bɛ kɛ san o san jɔn minnu bɛ yen dɔw yɛrɛ bɛ u ka jɔn yɛrɛ kan hɔrɔnya a sen fɛ jɔn baarakɛlaw jɔn kololenw minnu kolola u matigiw ye na
donc a fɔ de ko jɔn bɛrɛ yɛrɛ de i n'a fɔ cameraman bɛrɛ filɛ nin ye ni kuma ma sɛbɛn a bɛ fili bɛ k'a la o de n'a kɛ jɔn minɛ n tɛ jɔn minɛ tɛ dɛ waati an filɛ o tuma de la nin ye ni nana min ɲini o la o de ye nin ye fɔlɔ a nana kun min na. an ka ɲininkali filanan an ka cɛkɔrɔba kan a bɔra ni kuma min ye ka kuma tile n'o ye k'a fɔ ko a tɛ fɔ ko jɔn minɛ a bɛ fɔ ko jɔn bɛrɛ jɔn kololen minnu kun bɛ yen fɔlɔ masakɛw ni nin don kun sera wali ɲuman dɔn ani walima ka dɔw yɛrɛ kan hɔrɔnya ayiwa filanan i da sera min ma k'a fɔ ko ayiwa balimamusow tun bɛ wuli ka t'u balimakɛw kɔrɔfura yalima kɔrɔfura in laada jumɛn de don yalima hali sisan a bilali a bɛ kɔlɔlɔ dɔ nati wa walima a tɛ kɔlɔlɔ nati ani fana a kɛli nafa jumɛn de kun b'a la. I ye ɲininka o min na nin nafaba de b'a la ira fɛn muso saba bɛ yen u ka kan ka gɛlɛya cɛ bɛɛ ma i ba kan ka gɛlɛya i ma i fa balimamuso a kɔrɔ don a dɔgɔmuso u ka ko kan ka gɛlɛya i ma i balimamuso ko kan ka gɛlɛya i ma balimamuso ko ka gɛlɛn dɛ balimamuso furu fɛrɛ tun bɛ kɛ ka cɛ furu ka muso furu ka di e ma donc tulonkɛ tɛ se ka k'o la o i m'a ni tiɲɛ tilara fitinin de bɛ d'ale ma mɛ o fitinin bɛ d'a ma kɔrɔ wɛrɛ t'a la o a kun de hali ni cɛla ma diya la a n'a denw bɛ segin na faso la i b'a ta i balimamuso de don donc ko ka ɲaga ɲɔgɔn na de don n'a sera balimamusow bɛ taa musodenw bɛ taa cɛdenw kɔrɔ fura i y'a faamuya o de tun b'an tin don ɲɔgɔn na o de bɛ balimaya in tɔ sinsin an ni ɲɔgɔn cɛ an tɛ fama ɲɔgɔn ma n'a sera dɔrɔn yɔrɔ bɛɛ bɛ kɛ magan ye i b'a ye vaccine ni furannaw bɛɛ san bɛɛ b'i ta sɔrɔ nin na parce que a bɛ fɔ ko kɔrɔ fura sera musodenw bɛ taa cɛdenw fo u fana bɛ wariw ni fɛnw d'u ma n'i taara i bɛɛ na fɛn fɛn ka di ye hali ba i b'a ta i ka taa n'a ye foyi t'a la o tun ye k'an tin don ɲɔgɔn na ka adamadenya kɛ mɛ o dabilali min filɛ nin ye a ye fɛn bɛɛ tigɛ sisan bɛɛ kɛra kelenamɔgɔ ye balimamuso tɛ mɔgɔ la bilen i yɛrɛ b'a ye du kɔnɔnaw na sisan cɛ balimamuso bɛ yen nɔ musonin bɛna i sigi min furumuso in bɛna n'a balimakɛ don ɲɔgɔn na ka sɔrɔ i b'a anw fɛ yan fɔlɔ i b'a ye yan nɔ yala nimɔgɔ bɛ yen numɔgɔ bɛ yen i y'a faamuya muso n'i furula ka na du kɔnɔ cɛ balimamuso min bɛ yen i bɛ cɛ dɔgɔkɛ min bɛ yen nɔ o ye e nimɔgɔw de ye i niw de don kun jumɛn na i nin don bawo ka sababuya kɛ sisan duloki min filɛ ka na nin n'i y'a bɔ k'a dulon dɔrɔn a ko yɔrɔ la e dɔgɔkɛ b'a fɔ ko duloki in ka di ne ye i y'a faamuya walima balimamuso mana na dɔrɔn a b'a bolo ɲɛsin a balimakɛ ka fɛn dɔ la i b'a ta k'a di duloki in taara ka di e b'a ye ne ka duloki don e dɔgɔkɛ y'a ta o y'o kuma bannen o e dɔgɔkɛ bɔra e nu ma e muso sababuya la donc ale numɔgɔ de ye e muso ye i y'a faamuya bon ni e fana wulila e muso kama k'i b'a gosi don o don i dɔgɔkɛ bɛna jɔ walima i dɔgɔmuso bɛna a tɛ gosi dɛ fo n'i y'an bɛ gosi i m'a ye ale nin de y'olu ye komi ko ninnu tɛ labaara sisan bɛɛ carin na a dabilali ye kɔlɔlɔba de lase an ka société ma kɔlɔlɔba mɔgɔ si tɛ tin tɛ mɔgɔ la bilen i y'a faamuya e yɛrɛ k'a lajɛ balimamuso ɲɛji man ɲi kun de b'a la o parce que munna a ka wari de bɛ kɛ ni sisan tɛ a ka furunafolo de bɛ kɛ ka muso ɲini ka di e ma donc i tɛ sɔn cogo si la o ka kasi i bolo tɛnɛmuso filɛ nin ye o fana ka danga fana man ɲi fo n'a y'a sɔrɔ ne ma i fa cɛgana ne ma ala don o tɛ mɔgɔ to yen koyi e yɛrɛ kuma t'i ba ma n y'o muso saba de fɔ donc kunba de b'a la anw fɛ yan tun sisan a dabilala a nana tiɲɛniba de don an kun i t'a dɔn sisan min ye min ye bɛɛ b'i yɛrɛ ye. an ka ɲininkali filanan ka ɲɛsin ma bamakɔ ye duguba ye nka n'i y'a lajɛ bamakɔ tilancɛ bɛɛ lajɛlen bɔra ayiwa kɔfɛ de ka na i n'a fɔ an b'a fɔ cogo min na burusi kɔnɔnaw la ka na nka i b'a ye bamakɔ sigi nana kɛ maa caman de bɛ yen minnu n'u olu ɲinana u danbew kɔ maa caman de bɛ yen minnu n'olu ɲinana ayiwa u yɛrɛ kun ka ayiwa cogoya minnu kun bɛ faso la ayiwa ani nin ko ninnu sababu jumɛn de bɛ o kɛ ka na n'i nana duguba kɔnɔ dɔrɔn i bɛ ɲina nin ko ninnu kɔ walima i bɛ yɛrɛ sen bɔ a la. ayiwa amadu i ka ɲininkali in diyara ye nin ye ɲininkali belebele bi ma ne bila bamakɔ yan nɔ a bɛ ɲini ka san 60 bɔ ne bɛ bamakɔ yan
Bamakɔ tun tɛ tan koyi, tun tɛ tan. Hali ni minnu tun nana tilemakɛ la, ni tɛnɛn korila k'a fɔ ko bani kɔnɔw nana, i b'a ye bɛɛ bɛ minɛn cɛ, bɛɛ bɛ taa so. O bɛna sɔrɔ an danbe bɛ yen dɛ, bɛɛ bɛ taa so, mɔgɔ si tɛ to yan. I nana fɛn ɲini tilema la, ni samiya sera bɛɛ bɛ taa sɛnɛ la. Komi kalan tɛ ka kɛ a kɛcogo la, an ka dɔnko min bɛ yen n'o y'an ka culture nin ye, o tɛ ka kalan an ka école la. Ni mɔgɔ a tɛ ka kalan, fo i bɛ ka fɛɛrɛkunbɛkan de kalan, n'o ye tubabukan ye, o fɛɛrɛkunbɛkan de ye. A dun tɛna foyi lase ma, i bɛ tiɲɛ de koyi. I danbe ye min, n t'an ye école kɛ ka bɔ, an baw ma taa école la o. Mais n'u y'u ɲɛ don i ɲɛ na, i b'a dɔn k'a fɔ u bɛ min fɛ. Olu ma deli ka taa école la o. Mara tun bɛ yen de o. O mara min filɛ nin ye, o bɔsira an na. Sisan a fɔra k'i ka n'i den gosi. Yali n'i ma den gosi, a bɛ ɲɛ cogo di? Olu minnu bɛ k'a fɔ k'e kana gosi, olu ni an ka taabolo tɛ kelen ye. Olu fɛ bɛɛ ka da ni sɔgɔlen b'i da la. Mɔgɔ si den tɛ bɔ kɛnɛ ma. I m'a ye u bɛ tulonkɛyɔrɔninw dayɛlɛ, i yɛrɛ de b'i den ta ka taa n'a ye tulonkɛkɛyɔrɔ la, après i bɛ na n'a ye so kɔnɔ. N'i wuli i den kama k'a gosi, lala jogini bɛ y'a la, saya yɛrɛ bɛ y'a la. O cayara ka caya, o fana y'a ŋaniya ta ko mɔgɔ si ka n'i den bugɔ bilen. N'i y'a bugɔ dɔrɔn u ka polisisow wele. Yali an ta ye kelen yan wa? An dun filɛ nin ye bɛɛ de bɛ den lamara. Ni den ye ko kelen na dɔrɔn i b'a ci. A tɛ ko a la ka taa so kɔnɔ k'a fɔ ko ne ye nin kɛ, o fana bɛ dɔ fara a kan. Walima e ka wuli den kan k'i b'a bugɔ sa, dɔ bɛ na Amadu a to yen sa, denmisɛnnin don. Mɔgɔ minnu ka taabolo ye, n'i nana k'i ko bɔ o bolo, ko ka dɔ wɛrɛ don o bolo nin, an yɛrɛ ɲɛ b'a cɛ ni fɛn na, denmisɛnninw kɛra cogo di? Kɛra cogo di? N'i yɛrɛ wulila min kama sa, u bɛ taa n'i ye polisiso la. Ka sɔrɔ fɔlɔ bɛɛ mɔgɔ an tun bɛ siran fɛn fɛn o ye fanga de ye. Fanga tɛ don an ka ko foyi la. I b'a ye an fɛ an de y'an ka fangaw gɛn. Dugutigi tun b'an fɛ an y'o gɛn ka na ni kɔmana ye. Tubabu nana yɔrɔ o yɔrɔ, olu taara minnu taara hali o yɔrɔ tɔw bɛ yan nɔ, halisa u ka masakɛw n'u ka fɛnw bɛ yen, u ka laada b'a cogo la, a ma yɛlɛma. Man y'an ta in bɛɛ bila. K'an tɛ dugutigi da bilen, i y'a faamuya. Ni kɔmana y'a fɔ ka bila yɔrɔ min na, an banna. E nin kɔmana ye, e ye dunan de ye, i y'a faamuya. Bamakɔ tun tɛ ten. Sisan kana ko de yɛrɛ don ɲɔgɔn na sa k'a bɛɛ kɛ bilisa ɲagami ye, baara yɛrɛ tɛ ka kɛ bilen sa, foyi tɛ ka kɛ bilen. A dun fɔra k'an den n'an yɛrɛ la. Ni den n'i yɛrɛ la, i ko k'i yɛrɛ ta ye, ne ɲɛna i ka ko bɛɛ kan ka k'i yɛrɛ ta ye dɛ. E y'i yɛrɛ ta ye sisan, e ye den sɔrɔ sisan, o den nin e bɛ taa, u bɛ papiye k'a la maternité la, i bɛ taa n'a ye mairie la, u bɛ sɛbɛnni min k'a la, o t'e ta ye o, o ye tubabu ta ye o, o t'i ta ye, yɛrɛ i ma den yɛrɛ la fɔlɔ. E bɛ dumuni min kɛ nin, i bɛ sɛnɛ min, o t'i ta ye o, i y'a faamuya. U nana an bila kɔɔri sɛnɛ la yan. Kɔɔri fɔlɔ bamananw tun b'a sɛnɛ i ka so de, i ka fini de bɛ bɔ a la. Ɲɔ de tun bɛ sɛnɛ, mais ka na ɲɔ sɛnɛ dabila an fɛ yan pewu. Sisan kɔngɔ filɛ bɛɛ la nin. Ɲɔ de tun y'an ka balo yɛrɛ de fama ye, mais kɔɔri nana bila a nɔ la, o kɔɔri yɛrɛ a bɛ min. Cɛnni de bɛ ka don an kun dɔrɔn. An bɛ furakɛli minnu kɛ, ko k'olu dabila. Tubabufuraw bɛna di, don o don mɔgɔ ye kan ka sa diɲɛ don o don. A dun fɔra ko tubabufura in bɛ yen, an ka yiriw bɛ yen a ma bɔ yen o. Ni yɔrɔ bɛɛ ta k'a lajɛ, bɛɛ ta b'i bolo. Ala y'i bila yɔrɔ min na, i ka fura bila yen de. Yɔrɔ n ye kalanko in fɔ sisan, o ma ɲɛ. An ka foyi de t'an ta ye sa. An kɔni sigilen bɛ dɔrɔn k'an dayɛlɛ san 57. O kɔni o tɛ den ye bilen dɛ. O ye bi sigi halisa ko karisa ayiwa n bɛ n sigi k'aw makɔnɔ, a ye na n dɛmɛ. I san 50. Dutigi la ye, dutigi san 57 a bɛna 60 sɔrɔ, e de b'i sigi ko a ye na n dɛmɛ, a kana dumuni di yan, n k'a dun n ka du kɔnɔ. An tɛ denyɛrɛni in lajɛ tuguni, an tɛ segin an kɔ dɔɔni. Bamakɔ tun tɛ ten dɛ, Bamakɔ tun tɛ ten fewu, danbe tun bɛ Bamakɔ tun ye danbe dugu de ye, mais a nana wara ka taa an bolo de ye, ka kɛ tiɲɛni, ka kɛ ko sugu bɛɛ ye sa. Sisan minɛbolo yɛrɛ t'a la bilen, hali minnu yɛrɛ sigilen b'a kunna u t'a dɔn u bɛna a sɔnkan kɛ ni min ye bilen. Donc Bamakɔ tiɲɛna bɔgɔ min mana ko mana wuli o bɛ kɛ dannatɛmɛ ye, furusiri mana wuli dannatɛmɛ, i y'a faamuya. Ni si tun tɛ yen, e yɛrɛ k'a lajɛ an bɛ fini min don an kana ka taa mairie la, dɔw ka furu sara o fini kama, parce que cɛ ko k'a se t'a ye ka ɔrɔbu louer 20,000 nin kɔ. O ko n'o tɛ ko ka furu dabila, ɔrɔbu in de bɛ don ka taa église de la.
an silamɛw ka fɛn tɛ église fɛn de bɛ yɔrɔ bɛ mais o ko ma faamuya ya nde o y'o bi i t'i ka fini san i k'a kala k'a don i kana i t'a de don yali ka taa wari di mɔgɔ wɛrɛ ma dɔ ka furu sara a la ya yɔrɔ in ka ban ala ye dɛ ko man ɲɛ an danbe bɛ min furu bɛ cɛ minnu bolo mɔgɔkɔrɔba minnu bolo olu fana y'u bolo bɔ a la n'i ye fɛn to muso bolo a b'a k'a ka musoya hakili de ye dɛ a ka muso o de kama i bɛ taa du caman kɔnɔ bi i bɛ segin kan nin mɛ i tɛ dutigi ye yen nɔ de i bɛ na du kɔnɔ i bɛ muso ɲini aw fɛ yan a to n bɛna musow ɲininka n'i y'o mɛn dɔrɔn taa ni yɛrɛ ye donc ka kuma surunya sa donc bamakɔ tiɲɛni a tiɲɛna fo k'a warankata n'o tɛ bamakɔ tun tɛ tan dɛ du tun bɛ yan nɔ bamakɔ tun bɛ yen n'i tun ye ko kɛ dɔrɔn i bɛ wele fo dugutigi bulon na marité ɲare fɛ yen i bɛ wele donc ni min i jo t'a la ko labɛnna tɔnw tigi la tɔwbilen n'a ka tɔwbilenya bɛɛ ni mɔgɔ ye bilenna a bɛ taa ɲininka yala aw sera marité ɲare fɛ yan n'o tun y'a bila yɔrɔ min na a bɛ bila yen n'olu taara n'an y'olu bɛɛ gosi ko bila sisan an bɛna an sigi min a kɛra taayɔrɔ tɛ yen bilen ko bɛ ɲagamina sa an kɔni bɛ taa a nɔɔni de kɔnɔ nin ye tan o de y'ala sigi sago nin ɲininkali ninnu nin bɛɛ lajɛlen jaabira an ye faamuyaw sɔrɔ a la nka an bɛ segin n'i ye kɔfɛ dɔɔni wa yɔrɔ min na i ko ayiwa kalan tɛ ka kɛ anw ka jate la n'i y'a jate minɛ k'a fɔ ko sisan ko dɔnniya min bɛ yen o tun tɛ yen fɔlɔ sabula waati bɛɛ an bɛ kalanso kuraw ye waati bɛɛ sanfɛkalanw olu bɛ na nazaraw ka sira kan yalima e yɛrɛ kun fɛ o tɛ labɔli kɛ yan walima o sira in o tɛ wasa kɛ yan walima o min filɛ nin ye o tali de nana jamana in an filɛ nin ye min kɔnɔna na ni bɛɛ lajɛlen ɲinana n b'a danbe kɔ o de nana n'o ye i ka se ka walawalali kɛ an ye o kan. ayiwa Amadu i ka ɲininkali nin diyara n ye n'o ye kalanko yɔrɔ ye yɔrɔ kuma na n y'a fɔ sisan den yɛrɛ la a donnen bɛ sababu dɔw la a fɔlɔ e yɛrɛ bɛna den yɛrɛ i ka da i yɛrɛ la fɔlɔ jama min bɛ yen nɔ fɛ olu ka sɔn i ye n'olu sɔnna i ye i ka sinfonyali fara o kan o kɔrɔ ye de ka ko organiser e ka bila nin baara in na e ka bila nin baara in na e bɛ kalanko kunna e bɛ nin ko kunna e bɛ nin ko kunna i y'a faamuya a naaninan o ye dun ka fa ye n'i y'a mɛn i bɛ taa baarakɛyɔrɔ la i kɔnɔ falen don dɛ ka dun ka fa k'o sabati a duurunan o ye mun ye o ye makanganni ye o kɔrɔ ye de défense ni kɛlɛ binna kan a kan ka kɛ cogo di i y'a faamuya wɔɔrɔnan ye min ye sa n'o ye kalan in ye nin bɛɛ filɛ nin ye mɔgɔ de bɛna fɔ an kɔ o an fɔra dɔw kɔ dɔ fana bɛna fɔ an kɔ o an bɛna mun sɔrɔ k'a bila o ɲɛ donc o de kan ka kɛ kalan ye k'o kɛ denmisɛnninw kunna olu ka wuli n'a ye an faw tun b'a kɛ tan o tun b'a kɛ tan an fana bɛɛ y'a kɛ ten de ka wuli n'o ye sisan an ka o kalan min filɛ nin ye sa o talen bɛ ka taa don wali kalan de la an dun ka kan tɛ o kuranɛ ye suratu rumun kɔnɔ n y'a ala fɛ ala y'a fɔ cogo di ko n y'aw da k'aw ka kanw bɔ ɲɔgɔn ma ani k'aw fari kɔrɔ bɔ ɲɔgɔn ma o y'ale bolo senkɔlaba de ye o n'a tun ye ala ja a tun ma se k'an bɛɛ jɛ kan kelen na o i y'a faamuya donc a ye bɛɛ sɔn i yɛrɛ ka kan dɛ i k'ale ala ɲini n'o ye ni saga ko n bɛɛ e tɛ n bɛɛ kan mɛn koyi mais ala b'a mɛn a bɛ ka min fɔ dɛ i y'a faamuya ala ye bɛɛ sɔn anw ta ɲini sa yali an ka kalan in de kɛ an yɛrɛ ka kan min dira ma la ayi an ko n'i ma tubabukan in kalan i tɛ bɔ a la n'i ma arabukan in kalan i tɛ bɔ a la e y'a kalan cogo cogo i tɛna k'olu ye koyi n'olu fana tun y'a kɛ ten a bɛ ɲɛ wa bɛɛ bɛ k'i ta de kɛ o bɛɛ bɛ k'i ta de kɛ i b'a ye anw de fɛ yan nɔ ekɔliden bɛ tila ekɔli la lisansi b'a bolo jɔnbɔ jɔnbɔ sugu bɛɛ b'a bolo n'o ye diplôme ye o sugu bɛɛ b'a bolo a b'a sigi k'ale tɛ baara la i b'o faamuya cogo di i b'o faamuya cogo di mɔgɔ dun bɛ bɔ a ka burusi kɔnɔ a bɛ na dɔrɔn bi sini dɔrɔn a bɛ baara sɔrɔ a b'o faamuya cogo di ko i tɛ se ka faamuya dɛ e ka nin kalanba in kɛ foyi tɛ e kunkolo kɔnɔ parce que kalan in bɛ ka di ni kan min ye a tɛ faamuya o ne yɛrɛ filɛ ne ye ekɔli karamɔgɔ ye mais n ye n ko de kalan a san 20 in de o de na nin daw yɛlɛnnen ye ja foyi tɛ yɛrɛ kalan bɔ fɛn caman bɛ yen nɔ i b'o sɔrɔ walitaw kɔnɔ i b'o ta i b'a bila a minɛn kɔnɔ
o je furuba doni ndio sino ye longo ire mu sansi nyamu fo min ka gelen ko noya sisa bora ka Cherifla fo murbabu na tu fura ka se bibi na ni wati na abe gelare me munda no abe do modi min wono kana ya ko noya da ya famia o femi ka gelen ka se ko ke ne flani sa na fura ko na tunganjo ka fo meni fo fambe fe abuta na sa abe jese je robe o science tewa donc bebi na ni ka boro di kita abla yele ka minan hono o ni an desoro la be gelare ba ya an fe a pharmacie bien nga fulu buire bo dola nga ye kala inga to kanla o ni yinga pharmacie nga bare jume sisa e bina fa tugudi ko fura fere ele pharmacie nga fura fere wa nga fura fere wa ale ka nga fura dlande abuyongo mun be fura jira be jubida nungo no ye laboratoire ni baka nyengini yendo ale fana ka baraya anyengini ndio o ni o buluta ha o buluma ale manga fura fere ka nga fura de dlan an nga fura ke na ya o me ito ya mfe ya ni mo ni fura dlan do be di fura ke kala do e ba ya shima kala to be holla nere o do ma kala to be holla nya kala ngon ko de kono ya famna ibita min kala e holla o to ka fura de o do ebina o de promotion ga to bu yan e ka fura tew na wora be to jikana ma anga yiru be an yoro be e fura donc foka kala inde keri ni kala make atinyire ka se kala no tuma mfea o yanga sulma biro yi suma nguru tlela sangulu la tuma ka sulma biro la yiri kebe konondo abodi kala folo ya famya dan o kala mabane abo fo yikata kaminyena ma mine kungo kana nae kaminyena ma dugutla fe o subaga be wokolo be no jineo be wara jugu be nama jugu be no o kata kungo no fenga cha ebeni betre kata kaminyena kana nae yali ebisra kunyawa o oletu wile kanga sulmade no e soldat fo ma ko sulmade nega korosi ngote ko yi kewale munumbala kiltiri munumbala no yanga dongoni ka idige chayaula du ko be kalfila ni kele wila o de beta du kuma bo fo ma ko sulmade ya famia abe kele balu ni balu gara ibana kuma kurdoni ifuna kel nama ulet mek chega farajonka o na anana ko be dabla ya famia donc kalante ka ke kalani to kalani o dun tisaka ni sinye fanyena atise ka nyefo bi atise ka nyefo sini ibita mingala dro anafiye ko Napoleon tra yanfe unafiye ko degule aka yanfe antu do anunga anga mali europe ko kada mine kidal fukai mali fambe ko iso do fokra europe do iso kra europe ante ba alo kalalla mais woni fiti do fidin ne kala école zoni nuna kala sunna ga iso be na fara dadu nula ko sunta Israel dubo do ba ko Israel dubule ay ke miri araba de bulu rabi saka Israel du fawa da ki ko bo o poti nek mamo fo kanya ti nyew ya bena santan wulu na de Israel du blamlani ne ka yiri mi flani ni nyon blamlani ni yeni bokoti tu fatwa ate bokoti ya o meni 27 ate fo fuga ke binyona lijani du ameume abata déformé ora ni jom brain kana ke Djominai donc faut te kalante ka kala adu fuga do école de la anta de anga école yi anene ita ye femi ikan ki fleti fiola maintenant faut e ka foi te ko kono fuga na ke wal abeke wal ko etino ebe bola to godi o dibsanu dumina wuli ulumina ke to godi anga dibsanu na ye folo dibsanu na ye ani ikasa dibsanu na ye kelenda koy masingotli na betnya ka besala na fara ko ta nangi chika ta sa amuru dugu kono iba chi sire bita wa amenda yitu na jara ka simana boliwe ke ko bina aki fuko tu ibita kana erta do fien wilare mais sey mana minti no
ni ma taxi dama e ma moto dama ni be di chena uduna an la salya bodunde akana ke jega kono dole filatara le baloko yi ai muta balu kamare kanga take daga de kono na do ata mi no yi am wodi la ani fra kuma nubu wodi bani nyonche do fem mamuro ni kan bamuro kala yara sarafe kala yara te parce que duniya tina yilla foka fodoro karsa akalanu da abeto hamede ai wodi mo abe mulasama adu metla foka te retraite ma tsaka foike nyira yi torwaro nanama fami nimsa bala professeur de chimie do ay ensi professeur do amasaka chimie junsari amasaka junsa kafadla ay kala foka ban o nimsa de turala c'est aller corler fleni ne tra kalankula ya fami ibe fefa yini bibina kada bi ne prévoir na fo université la avec livre ba kono ko taro america unya ta ko université la bebe ka kala sisa francisco sa ko mandinka mo fo ko tika fuka rafila wa bebe be ka kala do re bora shinu do ko ja ko be ka shinu ko ani anglais kala shin bebe so so ko mala sa fo an mo do sigiri me asaka alaje o te wuli tisa utka wuli kuna dibsunu mblaka ta wuyo fe jiwo fe parce que jiwo de ni e bo ka isi yera mana licence bulo me etsaka fo yake do ne wilala ku ka bara yi ngana ma ngo ebe di woduma ko licence di babulo ne ayi ngo ne e fleni e kai ka dossier la we kana ni bora bursu kono kana ne fe ya kone ka au tabarla nanga jumani ta uflala ko ale ngo ti tare e di ka nga bara kri ka nga ke bara fadi parce que e tara fo licence ye wol kana di ko o donna bila donc il kan afin de créer ko bo kan min flani ni min te fo ida ko ta barala o ni idde surla kalan ye munye ay munye ay kala ingénieur agronomie na bora alsa malo ko bana ya be to di ni dia kala ya an ga sel ko ke kala je bangna kilingli be afrique ta molla fo ta jinwuli ila kuma te office mo tika ke ko yi nte sene kalo tani fulani sene kan akula mama kalo sawadro ni kasena atodu kalo kon tabe kamuna anu be dumuni ke je dunguru be dumuni ke jikotew bayite ni yawa samina natur ni sanara abetlan de ke dimamina adurna abta ko jila parce bi jitonro de la dugu do biano bayito lu fe be kelme ka jide mine sangalu tanu fula bolu bu fe bon de fo kalango wa atinye fo de tumutu dukulo oni Espagne dukulo di kili ma okaja ani Morocco dukulo fana kili ni pomtar da adin fula ni tomati bala adin fula ni abeka kewa e pourtant bulu mo ko tew ka wuli dro volonté politique dro bere ni sera faire ka ataka ke donc ne kon be bi ñu fe ka nguindu ka ekolla sisa be neti sanfa be fam pefe awara tala redisa donc nu fa nga kunu anga danyir la ka denyir la fa nga tan israel de fe kala mi mamulo sa dokaru la tisa parce que o san kemen ko yeni alsa kemen do segi ni sira ka seven suya to kaina ere ko la sa kemen an ko ko o be bulu mingani ante aklima ko orla kala tiere la angon be ka ta tintinti dibsunu be ka sacrifier ku kasrakati srafe parce que o ka avenir be ka tien di dami dana sra e ko lin srafe dambala dantala c'est pour la foli mina funya ay il faut lier l'école à la vie o kore dibsunu école la mais ay métier do asingro anu ka wuli no kera ba o bejona nafa anga tuma sira ame fe kuma kunche kuma mi bolo ka laisse malien bela jelema keren ala malikauma ka laisse malikauma keren ala mu be jamana kofe mu be anda mela janate fuko kuma kunche kuma mi bolo ka nyesuma ba amalo ka mo jaraye nete bina kofe mo ko fante sengolo funa chesle no koyi dami ka galuma de ali kosa na ni do bora la mamme
a bɛ cours de di France Sorbonne na mais a ma ɲina yan kɔ dɛ donc an ka foli b'olu ye n de mun f'u ɲɛna sisan komi olu minnu bɛ yen nɔ sisan neti ni fɛnw bɛ yen kalan in bɛ k'a fan bɛɛ fɛ u ka don a siti kɔnɔ dɔrɔn n'u donna bɔlɔlɔ kɔnɔ dɔrɔn u b'a ye u bɛ bɔ a la i y'a faamuya fɛn caman bɛ yen nɔ a bɛna nɔgɔya u bolo u sigiyɔrɔ in na u tɛ fɛn fɛn dɔn u bɛna a bɛɛ ɲɛdɔn parce que n'i tɛ sɛbɛnni dɔn minnu b'a dɔn u bɛ taa n'i ye dɛ i fagali sɛbɛnni i faga kan u b'o sɛbɛn a kɔnɔ k'a d'i ma i yɛrɛ bɛ taa di mais n'i yɛrɛ y'a dɔn i yɛrɛ t'a la e yɛrɛ o kɔni tɛna y'a la dɛ. an bɛ fɔ k'i wale ɲuman dɔn an lasɛnɛni la i fɛ yan nɔ bi ka ala deli ala kana nin kɛ sigi laban ye n balimaw an bɛ segin ka na aw ma aw minnu tun bɛ kɛ an lajɛ nin waati in kɔnɔna na an y'a fɔ a ye kuma daminɛ la k'a fɔ an n'an ka cɛkɔrɔba de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye mamadu sisoko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Monsieur ko voix de terre la radio voix de terre la radio jumɛn de don radio Kiledu sanfɛ émission min bɛ yen ko voix de terre maa o maa b'o lamɛn a bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn o la an n'a kun kumana min kan an nana ɲininka bɛɛ lajɛlen bɛ kuma dɔw fɔ tuma dɔw la ja ka filikanw de don n'o ye Djominai an hakili la caman b'a fɔ ten de a ko ayiwa Djominai tɛ jɔnbɛrɛ k'a tɛ fɔ Djominai a bɛ fɔ ko jɔnbɛrɛ don o la aw ni ne bɛɛ lajɛlen kana ka nin n'a ɲɔgɔnnaw dɔn k'u kɔrɔw dɔn walasa don n'a nataw an ka ɲɛfɔli kɛ an denw n'a mɔdenw ye olu kana se ka a dɔn fɛn minnu de don o la k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw minnu sɔgɔlen bɛ danbe kɛnɛ kan k'ala deli ala ka waati wɛrɛ yira n na.